Bonsoir. Maliende Tchana Moussa Balmake Mohamed Kone Mangando, le secrétaire général de l'UDAC, Unité de réflexion et d'action pour le Mali, le président de la commission de médiation M5 RSP Diaspora France. Suinakabo ka info, Dante Folemina, Suinakabo, ka Kunaforindi Oma, ka Kunaforindi Malien Tchana Moussa Bela Djelema, Mounou Francis, Mounou Malla, Mounou Bien Yoro, Suinakabo ka Foye, au président Bandao. Ni transition président Mali président avec les sabatama français avec les sabatama comme là ani malien de la diaspora magnoye donc en tout sigileme ani sonjaleme parce que comme moi même Mali président la bini bandaudo ango kangeletigi ango horondo ango siramedo ango mokodo Mali kanube mohamed sukuna Mali on be yoro akal la yini muye anuka nyoye uka siri uka baro uka kuma degu mbuka toro mbuka akale ale kase ko don mais an jigi waro la an tu sera blanc kuna toshi ka ko président Bandao abena francia kana klesa tamakaya ani Mali tchenso ani Mali ndo manyoye ani tchemanyoye ani musomanyoye o temane ko ka boy président Bandao nana ani francia président kumana u nyoye Mali chita don francia ka fo u ye fait